Mali kuna fani jaban la ba amunu ba fla dunga do mali kana ni mali ko khanga fulu ba bela jelen ko bela jelen to sigoro la amana ke jien dugu de la amana ke jien fa onfa ni awde be presse dungu do ka on lay ka on kuna fani on lay ka on kuna fani on partager ka e me ka kala ka gira na ka fo ko on ni baramina ko ni baran ka de awi amba bela jelen fo ka bela jelen to sigoro la ni kuna fani tilman do ka da kulo ka amba fo ko bela jelen ki ibsimla ga ko ka nyema no ko gouverneur ali kon baraka bolono bla 7 tilman do bolono bla 7 yere na yo ke kata farajala ka keleke bolo faram bonga jamana ka karan no oluwe wele ko force barkan mo akone ni bolono bla 7 kono kuma nyashi olu ka nyamama bolono bla 7 yere na ankoni ala teke sa ko o kala aw yo wala sa obla jelim se ka famille ke to kam ba gouverneur ale kon ayira ka fasa ko bolono bla 7 ka kala kan bla jelena ka nyefo malien bla jelin malien manake jindu ko dula ko nyefal ka ke bla jelim se ka famille ke to kam ki tu sigoro la ka ken ni barkan mo ko kon be ka la waliya ka barakura mun ta kanyashi an jamana ma ayala te ka fasa ko kuna fondi la ku se ko bela jelen ke kan kuna foni cha fa bela jelen fe min yere nan ko ni ala te sa ko kono kuma la se aw mabi o kuma ko na la sa ga ko nyama no yu ka gouverneur ale ko ni ay la ni sa ka ni kuma la se force ban kan mo ko nyama ma min yere na ko be ka nyunu fe ko ulu ko ni ka jate mino ko na ko ulu bora kan fasa ko aka chedu no force bar kan mo ko kon ulu be ka wuli ka yala ga wodu ko no kan ngali ke ngali mi yere nu ko be ka o kan nyiniga ko olu aklina injuma ye olu tagalila ka bo anwa jamana kono mi yere ni gouverneur kono ya yira ka fasa ko ale kon ba nyini barkan mo ko chedon fe ko o kono te una kuni anwa jamana kono ko bon ku ka jamana nyema no Emmanuel Macron o yere de ala te ka fasa ko akon mina ka kele ka chedon la segi aka jamana kono mi yere na yira ka fasa ko o barab na ke kalo nani fukata se kalo woro kono na wala sa o beseka la kana kono na to gamna o kum kelen kono na yira la ka fasa ka jamana nyemo ya yira ka fasa ko olu kon ba nyini u fe ku ka ta bo on jamana kono jona ko baw ko nu yera ko ni yalla tige ka fako u be taka bonga jamana kono ko kalu nanni kalu woro ko tala baw u kunna luno kele ko mina an jamana kono ku maseka no bola u kunna nuno la kana ko mina an jamana kono ku maseka no bo ola ko olu ko ni ba nyinu fe ku ka taka bo an jamana kono jona mi yera na jamana nyama ula se aga kuma dama no oye colonel Abdoulaye Maïgay o kum ko na sa gouverneur ale ayira ka fasa ko barkan chedo me kan wali amike anwa jamana kono kale kon ba nyinu fe ku kon ko indabla jona ko baw ko ni ko inte ke here anwa jamana ma te ke here oluka jamana ma ku unna kun to ye barkan chedo ku unna kun ye kelere ku unna kun kon te ka fa ku bina ko kana oluka dugula do nyinga wakilina jume yo olu tagali ko la ka ba anwa jamana kono ko o be saka ke fitne ko rawara ye anwa jamana kono mi yere ka kon ba nyinu kan nyema fe aka fa ka chedo ni u kan ko mbolo kan jona anwa jamana kono o hum kon na sa alisa gouverneur ale kon ya ira ka fasa ko ale kon be jigisigi ka fo ko akon kelen fule kan bolo no blasa me ka kanya shi barkan mo ko kanya mama ko ni bolo no blasa men kon mena be kulo man ka wa ko abna kuma ka chedon fe u be ni la wale amin kon na anwa jamana kono ku ka sika ni la wale njo to go amina jona anwa jamana kono mali kuna foni jaban la yaba ko ni kuna fon telman ne kuma ko da obela jelen kulo ka amba fo ko ala ka ambela jelen ni kisikanto ansigorola akambe